hatɛ ko an bɛ an yɛrɛ fɛ o kɔrɔ tɛ ko an tɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ o la an tɛ ban tubabula ye an tɛ ban arabula ye an ko k'an b'an yɛrɛ de fɛ n ko ka jɛmukan de filɛ nin ye min bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun nin tuma in na aw ɲɛkɔrɔ jɛmu sigilen ye nin ye nka bi ta ala tanu ka ala barikada bi ka di kosɛbɛ bi ta bɛna kɛ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛna kɛ ko belebeleba ye n ko kalannaw ani n ko kanubagaw olu bɛɛ lajɛlen bolo sabula bi a b'a kalama k'a fɔ an ka mɔgɔ belebeleba naani de bɛ an ka kɛnɛ kan bi ka kɛɲɛ ni ko belebeleba dɔ o tun bɛ ka kɛ Mali la nɔ o senfɛ bi an ye wele bila mɔgɔ minnu ma an ka nkokarabɔ mɔgɔba minnu ma mɔgɔ fɔlɔ o filɛ nin ye o de tɔgɔ ye ko Adama Jabate ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na karamɔgɔ i ni jɔ. A jɔ bɛ ma ka to ma. Ka wuruki k'a to a ma ale tɔgɔ de ye ko Adama Jabate ale ye karamɔgɔ ye min ɲɛsinnen bɛ médecine ma n ko kɔnɔna na a ye kafa belebelebaw sanumanw sɛbɛ kosɛbɛ ayiwa o kɔfɛ maa filanan o ye Solo Faraba dɔ Sise ye karamɔgɔ i ni jɔ. Ala jɔ wuruki. Ale ye n ko karamɔgɔba ye min bɛ Guinée ale de ye organisation mondiale de nko ale ye o sinfon ye laginɛkaw fɛ nɔ a fɛnɛ bɛ an ka kɛnɛ kan bi o kɔfɛ fɛn min ye an ka karamɔgɔ ye Baba Mamadi Janɛ ale fɛnɛ bɛ kɛnɛ kan karamɔgɔ ni jɔ. Ni jɔ. Awa ale ye an ka nko karamɔgɔ ye min bɛ Egypte jamana kan kabini san caman ale bɛ nko baaraw la yen nɔ aw b'a dɔn o kɔfɛ maa naaninan o de ye Jibirila Janɛ ka bɔ Amérique karamɔgɔ ni jɔ. Ala jɔ banban ka to ma. An ka nko karamɔgɔ min bɛ baara la Amérique tuma bɛɛ f'an bɛ to k'u ka kuma fɔw ye ale de filɛ nin ye o tuma ninnu mɔgɔ naani de bɛ an ka kɛnɛ kan bi munna ninnu mɔgɔ naani bi a b'a kalama k'a fɔ san o san nko ka lajɛrɛba dɔ bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko nko tɔn min diɲɛ nko tɔnba ka lajɛrɛ a bɛ kɛ Amérique san caman na u y'a kanu ka to k'a bɔ k'a kɛ jamana wɛrɛw kɔnɔna na o kɛ filɛ nin ye ka kɛ ba Mali la yan nɔ anw fɛ Mali la yan nɔ bi o kɛnɛ kan an bɛna kuma di Konbo min ma fɔlɔ o de ye Baba Mamadi Janɛ karamɔgɔ lajɛrɛ anw fɛ yan nɔ ni senna n ko ka garaba kun jumɛn y'a to a kɛra. Namu kun min bɛ y'a to a kɛra Mali ba la ɲinan yala an tun delila ka a kɛ jamana caman na e komi Amérique n hakili la ile da gosira o dɔ la sisan an y'a kɛ faso Guinée fana o kɔnɔ an hakili la ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko n ko bara bɛɛ kɛ diyagoya an na kan yɛrɛ sun bɛ an yɛrɛ la jamana le kɔnɔ n donna la ni y'a na jamana lu fara ɲɔgɔn kan ni Mali ma kɛ o fɔlɔ di a ka gɛlɛn a ye kɛ filanan wala sabanan su di ka bɛn kanko hakɛ ma o bolo ma an y'a ɲini k'a fɔ ko an bɛna na gbara nin kɛ Mali kɔnɔ yan ka a kuntɔ kɛ ka ko nko kelenyali ani a tugɛtugɛli o kɔrɔ a tɛmɛnɛ saada min la ha kana se bi ma sabu a sanji 70 la ani kɔ le filɛ nin k'a masɔrɔ an bɛ waati min na nin sisan kanko futani bɛ fayira farafinna tilebe kɔnɔ yan n donna la n'i ye o kanu fana bɛɛ lajɛlen jate minna an ma to kɔ o rɔ n'a ma kɛ fɔlɔ di a tɛ se ka kɛ sabanan di olu y'a kɛ an ye Bamakɔ suwandi n ko an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn bɛɛ yan ka bɔ farafinna tilebe jamana bɛɛ lajɛlen na ani ka bɔ a kɔkanna la Amérique ni yɔrɔ wɛrɛ dɔ an sɛnɛ yan o sira le ma ani fana ka a ladɛ an balima wɛrɛlu fɛ minnu tɔgɔ k'a fɔ ko farafinna lɔnni tɔn Itihad Ulama Afrikiya arabukan na sabu an ye silama tɔnba dunya silama tɔnba la baara dɔ kɛ salon a bɛ fɔla minnu ma ko Majma Fiqh Islami an ye o ladalamina dɔ kɛ salon a bɛ ne kɔgbɛ cɛmɛ 1000 ani 40 jatele ma o yɛlɛmana nko dɔ ka ban bon y'a ɲini ko k'a yɛlɛma dunya silama kan bɛɛ rɔ an na kan ye o dole di farafinna kɔnɔ yan a kan naani na kafa o fana tun bɛ kɛnɛ kan ka atila mara ɲɛnabalu tɛ ayiwa Jibirila Janɛ kɛra a kɛra a sinfon bɔyɔrɔw ani ko minnu kɛra a kɔnɔ ayiwa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kele yɛrɛ fo la jija ni la kelen kelen na a bɛla kunnafoni ɲuman min gɛnsɛn ka b'a daminɛ fo kana se bi ma
an bɛ ala deli ka sijan ni kɛnɛya ani diya kan sirifula diya kan so ka a wuriki ka taa ɲɛfɛ an b'o don o la su ni tile gbara ni an dala tan don a bɛna ala tɔ la k'a laban ala tan don ma tɔɔrɔya siman sɔrɔ a kɔnɔ molu bɔra yɔrɔ caman de jamana Mali kɔ kan ani Mali kɔnɔ manden jamana min jɛrɛ nane manden gben kɔ jida o ceden yɛrɛ la b'an fɛ kɛnɛ nin kan n'o ye karama Adama Jabate di ani Burkina Faso ka bɔ Bɔbɔ Julaso karamɔgɔ Dumu Sarama Danbɛlɛ olu nana ka fara yen na ka bɔ Bɔbɔ yɛrɛ Mali bɔtɔ ne kɔrɔ Kuri mɔgɔ saba bɔra Kuri so yɛrɛ kɔnɔ kɔrɔ Sule ni Seydou ani dɔgɔnɔkɛ kana Kucala Maluba Jara o mɛ yɛrɛ tɔnjɛbama kanti sirakɛ fɔlɔ di ka mɔ fila wɛrɛla ale kan olu bɛɛ bɔra Kucala kana Kucala kɔyira an de alu fo an alu cebalo n'o ye karamɔgɔ Fantamadi Keta di ɔrɔ ka bɔ yen kana San kana Muti kalu fana ma to kɔ olu fana yirika tun bɛ kɛnɛ kan ani Sankalu oro ani Kita ani Joila ani Kolonjɛba oro ani Kaye oro karamɔgɔ Fere Kɔnde ani karamɔgɔ Lonkasiya olu bɛɛ bɔra Kaye an na Kongoba fana tun kan kana karamɔgɔ atɔli Jɔmasinilɔ kɔni ale fana ma se ka sira sɔrɔ ka bɛn Fadido Soso ma an ka foli b'a ye hali Dakar karamɔgɔ Dumbuya Ibrahima Dumbuya o fana tun kan kana a bilanda o fana la Afiriki dɔ ma o ma se kana o kɔni bɛɛ miiriya tun bɛ kɛnɛ nin kan o an na mɔba ninnu fana karamɔgɔ Baba min tɔnjɛbama yɛrɛ kanti di ale bɔra Misira tun bɛ Kɔnakiri ka bɔ yen fana kana bara ɲɛnabaya bon Jinɛ yɛrɛ kɔnɔ ye karamɔgɔ Solo fana ka bɔ Banakɔrɔ ani Semba ani Furuba Korofo olu k'u bolo fara karamɔgɔ Basabati ani karamɔgɔ Yusufu Ɲumalandi Yusufu Mendia Traoré n'ala Bɔlɔnka k'o la Mbori Mamadi Jɔnjɛn Keta ka olu bɛɛ bɔra kankan kana bara ni ɲɛnabaya kana Siri Lakafa k'i bolo gaba Mansa Magasubala kana a kɔ yira ani Fali bon o don ni k'a ma fɛnɛ an tɛ se minnu fɔla kaliya bolo ma ka bɛn lola nanen nu ma o don l'olu di mais Mali yɛrɛ kɔnɔ yan sa o kasiya Bamako mɔba kalankɛlu n ko cɛkɔrɔbalu a kandalu karamɔgɔ Bamba karamɔgɔ Karambe karamɔgɔ Irusa karamɔgɔ Adama Jabate karamɔgɔ Jakite o tuma olu bɛɛ tun bɛ yan n ko mɔgɔkɔrɔ olu bɛɛ tun bɛ yan o k'a kan jama k'a fɔ an bɛna ko fɔ ne silama tɔn bɛ ko fɔ ne o de olu fana n'olu la jamakuru bɛɛ le nana olu ka jabada caman ma wele olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'olu la ma welelen a wɔrɔ fo mɔ ma wele ta mɔ 27 la jate Kolasi Dalo institution minnu kelen-kelenna bɛɛ ladɛnnen la silama la tɔn denmisɛn tɔn kunti Makiba o fana nana bara ni ɲɛnabaya kuma la surunya dɔ mɔba kalankɛ minnu nane an tɛ ba madana bɛɛ nane mun de kosɔn ko kilili ce ala mina ce n ko tɔjabama sinfo min Mali kɔnɔ yan an fɛn fɔ kan an bɛɛ bɔnɛ kɔ kan kana bon ke karifara min na olu ka seko kɛ mɔba caman fana ma kila sɔrɔ kunnafoni ma se jɛnsɛnna a jɛnsɛnya ma joona mɔlu ye k'a kalama komi an tun y'a fɛ ɲaami kan komi waati bɛɛ n'a cogoya de olu ka kɛ dolu fana ma se ka a ɲɛnabaya k'a sɔrɔ a kɛlen kɔfɛ olu yɛrɛ bɛ jarakili la mun na parce que a ma k'a kalama a waati joona la bon bara nin don a dabɔlen mun de kosɔn karamɔgɔ ka bara kuntɔ fɔ sisan n ko la kelenya na tugetugeli oro an k'a lɔn bɛɛ lajɛlen k'a lɔn manden sandalu le ko boloko in kelen tɛ bɛrɛ ta o kɔrɔ le ko mɔgɔ kelen foyi tɛna se fiɲɛ na bawo an y'a fɛ ka ko minnu kɛ n'i ka jamana balu ta lon bɛɛ o bɛɛ dɔ de farala jama yɛrɛ kan irisi ko ale ye kude bonfɛrɛ kɛmulu 17 jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ min ka bon ka bɔ mun n'a ye dɔ farala a yɛrɛ kan hali olu na kandili kɛra yɔrɔ dɔ ka olu farala jamana kan bɛɛ y'a fɛ ka dɔ fara jɛrɛ kan mais hakili dɔ y'a fɛ olu y'a fɛ ka dɔ b'a yɛrɛ Ameriki jamana ka fɔ 200 ani 2 olu na fanka dilalu ma bɛn ba kɛ yɔrɔ Europe ye farali ɲɔgɔn kan
bɛɛ ka ye alimami fara di ɲɔgɔn kan o la manden fana an bɛɛ ka lɔn manden fɔlɔ min bɛ bi ko manden jamana 12 olu le sinnen manden dugukolo kan bi kosɛbɛ kosɛbɛ ɔ ni mandenkalu yɛrɛ kununda lon mɛn ka se ka wo faamu k'a lɔn ko mɔlen na ni bademalu kɔdu ni ɲɔgɔn na o don bɛnbalu ka baara min kɛ min d'a yira k'a fɔ k'a ɲɛ kelen de di an tɛna se o ma kɔfɛ kosɛbɛ bawo dan o tɛ jamu tɛ a tɛ kan tɛ a tɛ jo tɛ a tɛ lanbe tɛ a tɛ farikolo tɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ɔ dan ye min foyi a ye hakili de ni ɲɔgɔn tɛ bon ni hakili o kununda lon mɛn o la n ko le bɛna kɛ sababu di ka dan olu wuli k'an kɛ kelen di bon ni an yɛrɛ ɲɛ b'a la n ko karanalu ma ko tɛ ne ye bɔla yan ne ye bɔla yan a ma ko si t'o la a ma ko mɛn na n ko karanden ni di banna na kelen fa kelenya o don kelenyali o n'o sɔrɔna kosɛbɛ an y'a fɛ n ko fana se yɔrɔ mɛn a di se bawo an k'a lɔn ko tubabu tana n ko ni nafoloya la bon ni n ko wurikira alu le kɛtɔ y'an bila la arabu tana nafoloya la ni n ko wurikira o tuma alu fana fana fanka dina dɔ yan bɛɛ lajɛlen dɔ ye i la kan fɛn bɛ bolo i ye olu bila i la kan kɔfɛ ni ka arabukan mɛnɛ sila fanka dɔ diinɛ le y'a kɔfɛ oro dina bon mo chamane akarana dina ko so hal na te balo soro na do mais dina ko so abakara to bukan fana ni ka menen sila lonko la ko fe ko so iba karan iketo na fame soro na lonko la ko fe oro an fana kan ka muni blanco ko fe sa abese ka an na de kan fra nyonka utuma hanan kununda ko menu bila to ko fe odi andi se uladana idna woli moli bena bolla jamana kono kana loni nyini kama an fe ya oro ko so bara kera here kono teleflan kono oro belena kalankelu karanda ka bo kedeni kelingina fe lolan fe na ne benda na idante dante kalankelu la ka be freke menu yanka andi salu fulena di kosobe oro sisa kunte kara kafa wolo do talalidi slamaton men nan no fara nyonga ka baralu ke dembi durudira ulma oto ato kemen bilolu sa oro tarara nko tonu ni mo bakalanke kelinginalte faira ton bina ni fla dem fla dira o kelingina bema o kama mansia jama men tere fo kono ali beta kelingilin soro koni adabone ne bunyale madro ka lo koni ye bunya dron di tonum kan ka lon ka fo bela wasatina soro anya wasaku nyondo nala sona mani shama soro wati bedela otuma men harjema soro don do lido soro o an koni bela denen fula ni ka yafanyi ni molufe men makka kalama men tun kan kana oro ni almakuna foni soro ani menu yɛrɛ tun y'a fɛ ka kuma dɔ kɛ a kɛnɛ kan ni silamadi olu ma an de yafa ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ bon n ko tɔn yɛrɛ sɛnb'ale tɛrɛ fo kɔnɔ ye a bɛɛ ma se ka kuma n ko laya kɔni ani n fa ya o tuma dolu kumara mais tɔngeleli olu ma se ka kuma o tuma minnu kumana o tuma a tɛ komi an ka olu yɛrɛ fisaya dolu di an y'a lɔn ko ɲɛwala le tun jɔsɔnnen parce que hali n'an ka lɔkun kelen kɛ gbaran na o tuma a diya tɛna bana ni se ka olu fɔ fɔlɔ i ni jɔ sisan solo faraba dɔ sise karamɔgɔ baarabaw bɛ ka kɛ aw fɛ bi aw ka baara mɔlɔma caman bɛ yen nɔ a y'olu dantigɛli kɛ kɛnɛ in kan yen nɔ an bɛ se ka olu dɔw dɔn kosɛbɛ ka kɔnw ɲɛ an de foli lase an badi malikalu bɛɛ lajɛlen ma ka tɛrɛtɛ jamanakuntigi ma n'a ye farin asimi goyita de a n'a la kunasi mumɛ ani kokaranden mumɛ la dɛnɛ mali kɔnɔ yan an na foli ye sela bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali laginɛ ni Mali bɔtɔn an ye o fana an ye faama olu fo la kosɛbɛ olu kɛla olu ka tɛrɛ awa an bɛɛ buri la ko bɛɛ la nɔya ɲɛ kana gwara dɔn an bɛ foli lase olu ma kosɛbɛ o kɔrɔ ye minnu bɛ k'an filɛ sisan Mali ni laginɛ frontière la an ka foli bɛ a faamaw ye u ye lanɔgɔyali kɛ an ka ngo kunbubaw ye u dontalama ye kabini u y'a dɔn k'a fɔ nin ye an ka ngo karamɔgɔ ye o ma gɛlɛya si k'a la sisan u sigilen bɛ u ka jɔnnu kɔnɔ k'an filɛ k'u ni jɔ kosɛbɛ o diyara an ye kosɛbɛ o kɔfɛ an ye nko karamɔgɔ de an ye Guinée tɔn min ko fɔra sisan n'a ye Nwasaja de an ye wele Sinfoni diɲɛ nko tɔnba a bɛ wele ko nko Urukili Sinfoniali Jaba ma l'Organisation mondiale pour le développement ko ne Kanti Sireke filanan de deuxième vice-président
kanti sera kɛ fɔlɔ o ye Mali la yan dɛ donc ko karamɔgɔ Modibo Jara komi a fɔra ɲami sisan an na tɔn nin a ye waati caman bɔ ɲɔgɔn bɛ kɛ fan bɛɛ a bɛ kɛ Ameriki suɲɛri ka mɔli y'o kalama a bɛ kɛ gben kɔjida la 2000 ni mugan ne yɛrɛ le taara an na tɔn ɲin kɔyida 2000 ni mugan na Abidjan o dɔ an tora Guinée an ye tɔn ka cila sɔrɔ ɲinan fana ka bɛ Mali ye sɛdo min na kanko fɛ ko k'an na kanu k'a kunnasiya k'an na kanu kɛ administration kan de ka baara la o kɔrɔ tɛ de ko an tɛ tɔlu fɛ ko ni ka priorité di an na kan ma k'an tɔlu bɛ fara o kan donc o dɔ ni tɔn ko o dɔ ko ladɛ o ko ɲinan 2022 ko kana o kɛ yan o dɔ an fana k'a yira an tɛ se ka to si dɔ ye f'an ɲɛ n'ale bawo ni Mali Sudanda ni Mali ye victoire kɛ kanko la la Guinée fana bɛ victoire kɛ kɔni ala ma an kisila ni Mali ye défaite kɛ c'est an fana bɛ défaite kɛ o kosɔn an ɲɛna kana fara an baden Malikalu kan ka baara nin kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ka ɲɔgɔn nabɔ ko dolu kalama an bɛɛ tɛ min kalama bon an k'a lɔn n'a bɛnda yan a bɛ bɛn Burkina a bɛ bɛn gben kɔjida la Manden jamana ninnu bɛɛ Saralo Libéria ani bɛɛ a bɛɛ dɔn ko ni yan de n'a daminɛ la komi bɛɛ y'o mɛnna bi bɔlɔlɔ la awa o de kɛra an fana wulikun de awa kana tɔn na kilili jaabi awa nafoli bɛ se faamaw ni mirindi bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ nin dɔ ka ban ka Mali kulunje alukɛ dɔ bɛɛ bɔla ka kanko ni sɛdenw kɛ bawo bimanu bila faso kan kɔma binbin na kɔni mɔgɔ caman ye faso kan kɔma binbin na Mali kɔnɔ yan bi olu yɛrɛ tɛ n ko karan na olu b'an ni dɛmɛ o b'a kɛ Manden jamana fan fan an tɛ san sira fan bɛɛ wuli ka taa ye o de y'a nakunya de ye fɔlɔ kɔnɔ baara an bɛ to fan fɛ nɔ baara minnu bɛ senna sisan o la kumabaw belebelebaw minnu bɛ dan na sisan o ye jumɛn ye bon an bɛ a bakuruba dolu fɔ o rɔ o kɔnɔ ɲɛmisɛn tɔlu n'ala sɔnna o ye kafa nin dɔ voilà an ɲɛ b'a la sisan nin ye kafa de ye an ɲɛ b'a la min tɔ ko n ko tigɛtigɛli n'a numériyali o ye kuma min fɔ nin san anw ma nin faamu dɛ n ko tigɛtigɛli n'a numériyali o ye n ko tɛmɛna étape min dɔ ka daminɛ n ko sindi ɲɛ dɔɔni yani n ko ka sindi kalanso na tɛmɛna sira fɔlɔ min fɛ ka sɛbɛnni ko ɲɛɲini o waati nin olu b'a kɔnɔ n ko sindi kɔ n ko sɛbɛnsun inventé kɔ ka bɔ o fana ma a ka méthode minnu kɛ a la wuruki dɔ yani kana se a don ma teliba la waati min donna kɔnda a don ma teliba la olu ɲɛfɔna a kɔnɔ bawo baara siyaman de tɛmɛnɛ mɔlu tɛ min bɛɛ kalama yalɔ n'i ka ko ye kurukurula ten kɛnɛ ma a cɛ ɲi kɔni ko minnu tɛmɛna a kɔrɔ fo n'i ka kafa nin mafɛlɛ a siyaman dɔ i bɛ b'o kalama yalɔ teliba bɛ mɔlu bolo bi n'a bɛ ordinateur ye gbelengbelen fana o fana ye mɔlu bolo bon an dun k'a lɔn k'a fɔ ko gbelengbelen n'a ye téléphone de ye o ye kanke belebele saba le kɔnɔ kanke belebele saba système belebele saba a bɛ fɔ d'o ma ko Microsoft IBM système a bɛ fɔ d'o ma ko Apple c'est-à-dire iOS iPhone ni iPad olu bon min burukinenba y'an fɛ yan o le ye système Android de Android o le wurukinenba ye an fɛ yan ka siya o rɔ sisan tanbi kɛnɛ sira min fɛ hanko donda olu kɔnɔ olu bɛɛ bɛ yan yanni se kɛ olu ma sinfonda belebele min sinnen duɲɛ kɔnɔ dofɛrɛtɛli kama n'a ye kila ko Unicode mais ye sɛbɛnni standardisé la ka sɛbɛnni nana kaɲa ka dofɛrɛtɛli la la o de y'a kɛla toroko in bɛɛ b'a se k'a ye sisan awa tanbi kɛɲa min dɔw de o bɛɛ ɲɛfɔna in kɔnɔ gɛlɛya min kan ko sɔrɔ waati joona o la o sɛ ma ɲɛfɔna in dɔn n ko fɔlɔ wurukila fana ka bɔ a jɛrɛ kalama a kalanden kunba la n'a karamɔgɔ bolo ali ko f'a ɲɛ sinfonyali ladan les organisations ko k'o ladan pour que an ɲɛ kɛ ɲɔgɔn kalama an yɛrɛ ye tɔnba min kɔnɔ nin o le kɛra o ladankun de n'a kɛla ko tɔn jabama n ko wurukili sinfonyali jabama l'organisation mondiale pour le développement ko ka a siège do si Amérique ni ne ye o secrétaire général le Karamɔgɔ Jibila de walasa tɔn minnu ye tunkan na ani Manden jamana nko tɔn olu bolo de se ka don ɲɔgɔn bolo ka baaralu kɛ ɲɔgɔn fɛ bawo ko dolu n'o m'an fɛ yan Manden yan o n'o man tɛ tunkan na ko wɛrɛ fana n'o man tunkan na olu fana nɔyanen tɛ Manden yan o rɔ kumanasurunya dɔ ni kafa nin kɔni ni mɔgɔ min ye nin ɲini a siyaman dɔ a bɛ sɔrɔ Karamɔgɔ Bakɔrɔba Sisabanɛ fɛ Bamakɔ yan fɛn minnu tɔlu Bakɔrɔba Fofana Karamɔgɔ Bakɔrɔba Fofana o rɔ i bɛ se ka siyaman faamu minnu bɛɛ ma ɲɛfɔ yan o ye a dɔ ye minnu i ni jɔ karamɔgɔ Konbo Adama Jabate
u ye a fɔ an ye ko n ko la gɛlɛma yɔrɔ bɛ na kɛ min ye ko lɔngo ninnu tɛ se ka sɛbɛn a la kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ lɔngo kɛnɛya ko kunkanna la i ye baaraba minnu kɛ i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye o la wa walasa mɔgɔw k'a fɔ a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna ko a bɛ se ka kɛ. Ok. Ka konya kɔni n'a fɔli kɛrɛkɛrɛnnen bɛ lasela Sinful bɛɛ ma ale ni Sherifila radio n'a fɔli TV n'a fɔli kɛrɛkɛrɛnnen ye sela a ma kɔlɔ kɛrɛkɛrɛnna bɛɛ ma ani ne yɛrɛ fana kɛla o kan ale ni Mali Burundi population k'o la farin Asim Koita kan min kunnasi kantigi ale na ala kunnasigi kotigilu voilà o kɔfɛ e ka ɲininkali min kɛ ka bɛn lɔnko ma bon ne yɛrɛ bolomaka ye na spécialité ye science le bon ne ye n ka min kɛ science la o le radiothérapie an y'a fɔra ma ko wiyandandali bon wiyandandali min o ye bon o le bɛ tala ka cancer furakɛ cancer bana voilà cancer bɛ mɔgɔ minnu la donc wiyandandali o le bɛ taa ka o danda voilà donc ne y'a spécialité le ye n ka doctorat sɔrɔ a la kaman ka agrégation doctorat sɔrɔ a la voilà ka doctorat sɔrɔ a la ka agrégation k'a la voilà o ye doctorat sanfɛ bon kafa n'a kɔni livre n'a kɔni bɛ o domaine kɔnɔ voilà donc n ko o bɛɛ daminɛ livre bɛ e ye domaine min fɔ ta sa tubabukan na o bɛɛ bayɛlɛmalen don ka na ngo la bi voilà a bɛɛ bayɛlɛmalen a bɛ bɛn kitabu joli ma kitabu Kasiya Allahu akbar voilà Kasiya ne yɛrɛ ma dalo muso baara bonyana voilà bon yɛrɛ ma dalo i ka lɔ bon an ka dalaminɛli kɛ ka taa kama filali kɔnɔ bon fɔlɔ man ta n k'o kɛ ka ye san 2017 bon n kun ka dɔ yira karamɔgɔ Solo Faraba dɔ la Solo Faraba dɔ ko Jabate e ka mɛn sɛbɛnni ko ni ye karan san dɔ tale ni mɔgɔ ma se université la voilà i tɛ se ka nin kalan ko mɛn k'a fɛ sa i bajula ta dɔ kɛ o bajulakaw bon kɔ se min kala ka taa Saudi la n taara ka taa bajulaka le kɛ c'est-à-dire les études de base i n'a fɔ ko première ale na ɲɔgɔn bon o kafa ka i seginnen ka taa Saudi la voilà i taara ka taa o baara ninnu kɛ k'o baaraw kɛ bon ka daminɛ biologie ma bon o le kafa 7 bio i kɛlen don ka livre 7 de sɛbɛn biologie kan tile kan c'est-à-dire ka a ta étape par étape voilà ka taa cellule kana les choses organismes tu b'a fɔ ko micro-organisme ka taa o cogo la fo ka taa bila ko méthode scientifique an b'a fɔ ko lɔnko kureya nin bɛɛ bayɛlɛmalen don ngo la bɛɛ bayɛlɛmalen ko la bon kuntɔgɔya ta fan fɛ fana n'o ye terminologie an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la a y'o bɛɛ bayɛlɛma o bɛɛ bayɛlɛma la et puis n'an bɔla biologie ta fan na an nana ka na don chimie ta fan na bon stade de Mandelev bon karamɔgɔ Solomana ala ma ala hinɛ na o kun ka fan kelen Mandela fɔ ka wala voilà an m'a fɔla ma ko kunta wala c'est-à-dire Johnson kunta wala ne ka mɛn la o le ye nka a tol'o ma fana parce que n'a fɔla ma kunta a bɛ se ka daminɛ kinibolo fɛ ka na numabolo fɛ ka man ka kɔsegi périodique a bɛ munumunu tuma kɔnɔ voilà donc comme a walalama le bon fissile b'a kɔnɔ an k'a fɔ élément chimique ma ko fissile parce que ne ka lɔ an na kan woroya la ni a bɛ ba n'i ma k'a la donc a bɛ se ka kɛ a ye comme a bɛ se ka kɛ e i bɛ se ka sira la 7 ni kelenkelenna bɛɛ ta k'a kɛ voilà donc komi yan barali bɛ yan k'a fɔ ma fissile k'a bɛ ala nɔgɔya ma nin kan donc o le kafa luru le b'o kelen na c'est biochimie b'o la ale ni réaction chimique ale ni table Mandelev ale ni atome ni matière donc o bɛɛ le dalamina nko la bi voilà o le étude de base bon n'an bolo la an nana ka na physique an b'a fɔla ma ko dɔko bon ale ye kafa 7 kafa 6 plutôt ale ye kafa 6 donc an kumana fɛn kan a bɛ fɔ ma ko chose dynamique voilà ale ni fɛn an kumana min dɔ kan a ye fɔla ma ko funtɛni chaleur et le mouvement ale ni
ko la physique moderne voilà an kumana ninnu bɛɛ kan voilà k'o bɛɛ daminɛ an fana ma gɛlɛya sɔrɔ a kuntɔ ko la bon an nana fana ka na mathématique an b'a fɔ ma ko damalon bon ale ye kafa 4 de ye bon o kafa fɔlɔ o bɛ kuma la Fratelli ale ni Kurukali bon o fana o nafa ka bon kosɛbɛ voilà an bɔn'o la an nana ka na don Kasabi an b'a fɔ ma arithmétique bon an ba min kalo la an dɔ la fɛn na a ye fila ma ko les nombres décimales bon an kumana o kan ka a nana a règle bɛɛ ye voilà bon kafa 4 o ye pré-algèbre an b'a fila ma ko ɲɛgbankun voilà o ɲɛgbankun na algèbre la an fɛ gbanku fari ka fɛn 2 tugu ɲɔgɔn voilà i n'a fɔ ne articulation de n'ile kuden bon ne nu 2 tugu ɲɔgɔn an b'a fɔ ko k'a gbanku parce que n'a nana ka na don algèbre kɔnɔ an b'a ye bon an bɛ sɛbɛden ninnu bɛ ta k'olu fara ɲɔgɔn kan ka jatedenw sɔrɔ a kɔnɔ voilà donc an kumana o kan ka fɛn siyɛnmalaw don o kɔnɔ bon o kafa o tun ye damalon ye an nana ka na don samalon la bon samalon o ye a bɛ fɔ ma astrologie o y'an bɔlen duguma sa ka yɛlɛ sanfɛ voilà bon an nana ka na don samalon la bon an ka kafa min sɛbɛn la o kafa o bɛ ɲini ka kafa 6 bɔ voilà donc fɛn kɔni bɛ sankuru la a bɛɛ ka daminɛ kalo la ka taa se kalo musonin ma tile ani lolo minnu b'o sanfɛ galaxie a bɛɛ hali couche minnu bɛ yen an b'a fɔ ma ko fɛlɛfɛlɛ min bɛ sama ka jigin voilà ne kɔni ka mɛn la bawo karamɔgɔ Solomana ala ma diyara ma ale nana ka na fɔ ko monton bon monton ye couche le nka an nana ka na ye monton yirika le bɛ yen parce que o b'a fɔ hydrosphère atmosphère bon ninnu bɔ ne ka a fɔ ko ji monton fɔɲɔ monton ka taga o cogoya la o tuma ni kelen na an nana ka na kuntɔgɔ fɛn bɛ yen ni latin ma se ka a yɛlɛma wala alu ka la jokɔrɔ dɔ boli tɔgɔ la boli tɔgɔ dɔ ko ta mɔgɔ fila ka boli minnu sɔn voilà donc ne ka o famasiya ma yɛlɛma ka yɛlɛma ka bɔ o la ka na n'a ye n ko la i n'a fɔ ala fɛn dɔ b'a fɔ ma ko titon o titon o kɔrɔ de ko aladen Téton. Voilà, Téton. Voilà, o ye lolo dɔ de ye. E ma sɔn k'a faamu ten dɛ. Non, ne m'a faamu, ne k'a laisser ka. Sabula silamɛ t'o fɔ. Voilà, ne ka o n'a fɔra ko Aladen, o kɔrɔ dɔ ko bon den t'a la bolo. Den t'a la bolo. Bon ne kɔni k'a fɔ ko lolo n ko loloba. Awɔ. Voilà, n ka tɔgɔ dɔ d'a ma. N miiri a tulo la ten ɲɛna. Awɔ. Bon n ka kun tɔgɔ n'u fanba bɛɛ yɛlɛma ten. I dɔnko don. Voilà, i lɔngo don. Voilà. Bon n bolo la an nana don géographie la. Bon géographie o ye kafa 6 le. Bon o kafa 6 an k'o bɛɛ dalaminɛ. A bɛɛ. Bon n bɛ n yɛrɛ fana kan dabari ban fɛn na samalon ta la. Parce que an nana ka na ye c'est à dire kɔbila 4 o le kan ka nin bɛ farafinna kunna. o satellite ni n y'a faamu o le kan ka nin bɛ farafinna kunna donc a bɛ farafinna à surface jusqu'à 10 mètres ka taa duguma ou bien n'a ma chance 10 à 15 mètres a b'o o kɔnɔyɔrɔ a b'a bɛɛ ye dugukɔrɔ ko a b'a bɛɛ lɔ jɔn de k'o bila yen farabɔl de k'o bila yen o tuma balabala 4 dugu kɔrɔ voilà balabala 4 tan ni duuru dugu kɔrɔ dɔw fana bɛ o ka jan n'o bɛ ye donc anw bɛ yan mɛ anw yɛrɛ ɲɛna ko sabu n'i y'a ɲininka an b'a fɔ k'an bɛ duguma de quoi k'a sɔrɔ dugumala wɛrɛ bɛ yen quoi et puis n taara min sɔrɔ a la tuguni kɔbila dɔw bɛ yen 4 voilà 4 o bɛ yen kabila dɔw bɛ yen kɔbila dɔw bɛ yen an na fleuve bababa minnu bɛ yan u b'alo énergie sama ka la jamana alimɛti kuran na mais n'a nana bɔ kalama don min na dun Jabate voilà n'a nana bɔ kalama don min na an bɛ kɔbila wɛrɛ kɛ min bɛ se k'o kɔɲɔ la voilà parce que i ka kuma la sisan i y'a jira k'a fɔ ko u kɛlen don ka planète dɔ fɛn dɔ dilan satellite dɔ dilan mun bɛ an ka bajiba ninnu i n'a fɔ Congo joliba ani Sénégal fɛn ka olu chaleur kalaya min b'o la k'o sama ka taa kɛ énergie u fɛ yen nɔ donc o yɛrɛ sira fɛ kunfin t'a ye dɛ kunfin t'a ye
o dumuni kelen na fɛn fɛn mana don kuru kɔrɔ k'a daminɛ i k'a lɔ bɔ an n'a don kuru a bɔnnen ɲɔgɔn ma de quoi i bɛ taa dɔ sɔrɔ cɛncɛn bɛ yɔrɔ dɔ la kuru bɛ yɔrɔ dɔ la binw bɛ yɔrɔ dɔ la ale ni fɛn ala ye an ka yan Mali ala y'an garijɛgɛ a bɛɛ la yan voilà donc o mɛ i bɛ taa sɔrɔ bɔn ale fan kelen-kelenna bɛɛ n'a a mankutu mɛn o ye bon satellite bɛ a bɛɛ ta o cogoya la k'a bɛɛ kunnafoni jɛlen d'u ma bon même kan ka sɔrɔ yɔrɔ mɛn na a b'o kunnafoni fana di bon n taara o ye tiɲɛna tubabu tɛ se ka fara yan na bon n taara ka t'o ye fɛn kɔnɔ na dalaminɛli la n ko o y'o kɔnɔ donc vraiment o kan dabari ban bon n fana ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ satellite fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ sɛbɛn komi a kan ka sɛbɛn cogoya min na bon o kafaw bɛ yen olu bɛɛ yɛlɛmalen don ka na ngo kalannaw ka bolo kan n bɛ fɛn fɛn fɔra nin bɛɛ yɛlɛmala ka na ko la o la ngo kalannaw tɔ ye dɔrɔn u k'a kalan ka se k'a faamuya k'a dɔn an ka bolo yan voilà bon o kɔfɛ an nana ka na don géographie fana la bon géographie fana o bɛɛ b'a yɛlɛma la voilà ale ni yɔrɔ tuguni n ka wɔɔrɔ le fɔ non voilà donc ni le ye Bajulaka wɔɔrɔ ninnu olu bɛɛ b'a yɛlɛma la voilà mais min ye sanfɛta ye sisan ka daminɛ université la fo ka taa se doctorat la bon fɛn fɛn kɔni ye radiologie ye sans exception ɲinabɔ ta t'a la a bɛɛ ka daminɛ radiographie médecine nucléaire radiothérapie échographie ale ni la protection des radiations ale ni u b'a fɔ ko radiobiologie bon nin bɛɛ yɛlɛmala n ko la ka ban bon ninnu ye fɛnw le ye a m'a bila bɛɛ kan fɔlɔ parce que mɛn kan porokoto saudiya la bon n sera n'olu le ɲɛ Holocaust b'a sɔrɔ k'a bila bɛɛ kan donc a kɔni bɛ yen karamɔgɔ bɛɛ b'a jate ko ko nin bɛ yɔrɔ min na nin fan dɔ dala ale ma donc a bɛ n'a fɔ arabu bagabaga kosɛbɛ ala yɛrɛ de kan bɔ ayiwa n'ala sɔnna ma ala ka don ani u cɛ ala ka don ani u cɛ donc o fɛnw bɛɛ yɛlɛmala ka ban n ko la ka ban